I don't know.
Au marokona ne ula no ni da ne ula kala ne ro kram ko ni ula. Namo. Ba na na jama na ngoni ni nyagala nga. Kana le ko le maro ba ba re ko ne la. Una na ka ya pro jo ba ko ne. Kontra ki ta mo ba ba ko ne ala. Namo. Ba ba ko na ko maro ko ma su ni ko mo. Ba ko ta na mami na ta dunia. Kana ta na ma ga ka yu mo la te ni wa ni ala. Ani na le jama ngoni ko maro ko ne ko na la ka ya ta. Ngoni ga. Muka tegela kono ni ma wakra mo ni no ni wale. Muka tegela je pare ni ma kalang dunia la. Ai ma du no me pare kila kalang na pare yang wale de. Pare kila kalang na ngone wakra ma ye. Pare kila kalang na ngone babu ya la. A pare kila kalang na ngone ko musa ye. Pare kila kalang na ngone ko mamadu ye. Ya pare kila kalang na ngone ko isu ye. Pare kila kalang na ngone ko sumara ye. Ai ma du no me kalang na ukra mo ni ula. Jama ngani na ya mulo jo ni ula. Namo. Mo jala kalang ni ula. Produm la sakita ni ula. Namo. Abar la ko le ni wale. Iga pe ba ko mo ya ba ba ko ne ya. Mana ka zai le ma ko do ko nya ko la.
Debe mogoro na wale barula mogoro bana ne wale barula ne na majogula me mogoro bana wale barula mogoro bana wale barula ne wala mogoro na ne wale oh mogoro bana wale barula ne wala mogoro na wale barula ne majogula mogoro bana wale barula mogoro bana wale barula ana wala mogoro bana
mona na lo kono ai do so mandara e baraya kaira do so la ya travel gi gi be mun ko la da dori ini bakal da sigala da de travel amu hira da buru ya bele Suru ya kono nyomor kali. Namo. Sama ya kasi kono be kumo. Namo. Sama yini na da kunya kale. Namo. Uga do ko na ko na no. Namo. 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 Rafina ani parakela. Namo. Ujo dina ba be kele. Uma dina ba be kele. Ni mo me ka botu dore wulu mawla. Ebe ko rek. Na ga ambe beta tele ni. Namo. Kuma yin ngali ke. Namo. O anala awele ku yemu yin. Namo. Ba do ko la. Sabla nyina ma ya ko bidu. Na anya wule ma wule ji kuma na. Anya wule sanyele ma ko nyawu de la. Sanyele ma fana. Tuma ke ka saraka ti bodo de. Ko ka hina nyini. Abora mɔgɔ minnu na bayanfa ana bora mɔgɔ minnu na bayanfa ka hinɛ ɲini ka di olu ma ani mɔgɔ minnu fana jigi sɛmɛnen don a la olu ka jigi tugu dumuni bɛɛ bɛ tobi ka jigi o de kosɔn an kana fɛn bɛɛ ka bila minɛn kɔnɔ n'a fɔra san yɛlɛma mɔgɔw ka hinɛ ɲini don kelen adamadenw ka hinɛ ɲini kama ale yɛrɛ kelen ko tɛ Côte-d'Ivoire bɛɛ Farafina bɛɛ hinɛ bɛ se ka don jamanaw kɔnɔ cogoya min na jamanaw bɛ se ka kolo suma cogoya min na jamanaw denw bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogoya min na ka farafarali bɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka farafarali bɔ donsow ni ɲɔgɔn cɛ ka farafarali bɔ somaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ kɛ fa kelen ka bɛɛ kɛ ba kelen n'a fɔra san yɛlɛma n'a fɔra san yɛlɛma mɔgɔw bɛ t'u balo sɔrɔ u yɛrɛ ye ka saraka bɔ ka ala deli walasa olu bɛ se k'u da dumuni sɔrɔ cogoya min na u kana malo dɔw bɛ u man kɛnɛ ka saraka bɔ ka delili kɛ mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ mɔgɔw da tɛ kelen ye mɔgɔw tɛ kelen ye ala bolo fo ka taa dugukolo minɛ o de kosɔn dɔ bɛ dɔ bila a ta la donc o kumaw de don san yɛlɛma yɛrɛ dabɔra o laɲini ninnu de kama n'o tɛ a ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama n'o tɛ n'a danna anw yɛrɛ kelen ma k'anw yɛrɛ kelen kungo o banna ka ban mɛ an bɛ to mɔgɔ ko de la n'anw ta ɲɛna ni tɔw ta ma ɲɛ e kelen bɛ yɛlɛ la tɔ mɔgɔ 100 sigilen kasi la e kɛrɛfɛ i bɛ solution ɲini san yɛlɛma dabɔra o solution kama a tɛ se ka a bɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ wɛrɛ la mɛ min dɔn mɔgɔ dan y'i dɔn min dɔn da ye n'o de kɔrɔ a tɔba bɛ yen minnu ta ka dɔnni ka bon ni ta ye a ko kɔnɔ olu bɛna o dɔn sigi ne ta kunna an mago bɛ yɔrɔ min na an b'o sɔrɔ. an ɲɛ ko min ma nin ye kɔrɔlen de ye fila tɛ o a ma daminɛ anw tile la wa a tɛna laban anw tile la nin ye kɔrɔlen de ye bɛɛ fana kan ka sɔn nin de ma a daminɛna nin de la a fana bɛ laban nin de la an ye laadalatiri min ma nin ye kɔrɔlen de ye i b'o kɛ san yɛlɛma ye ni min sigilen filɛ nin ye n badenkɛ de ye bɛɛ kɔni b'i fɛla dɔn mɛ mɔgɔ si tɛ se ka yala n'i fɛla kuma ye wala anw fɛ yen laadalatiri ni hali sini a bɛ yen anw wolola k'anw faw yen nɔ wa anw fana kan ka taga ni nin taabolo nin ye hali sini bɛɛ lajɛlen welela Farafina ni fila jɛra k'a la Burukina ni Mali ni Laginɛ ni Gana kan bɛɛ lajɛlen welela k'a la Liberiya kan k'a la an yɛrɛ kan Ivoire Côte d'Ivoire yan ne de ye Bukari Konɛ ye min ma ko i bɛɛ lajɛlen de la sa fɛn fɛn ye woro ci la worobilen cibaga ni worogɛ cibaga kuma ma nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma ne yɛrɛ mɔgɔ min kuma ma nɔgɔ ne ma mais vraiment ni adamaden nisɔndiyabagatɔ ni ko a ye tasuma faga n'a nuji ma faga a daji b'a faga vraiment ne kɔntanlen don kosɛbɛ k'aw yɛrɛ ye a diyara ne ye a bɛnna ma n ye bɛɛ lajɛlen welela an ye diɲɛ kana nin ko nin ta Bukari Konɛ ne kelen kungo tɛ suma bɛɛ kungo le nin ko nin ye wala dusu bɛɛ kungo don ne yɛrɛ kungo tɛ ko tala ka di dusu in man ka ban a tɛ ne ka minɛn kɔnɔ tugun
mais k'a fɔ dusu ni suma ye ko ne bakari ko ne ko wa in jija an ye bɛn kelen ma an ye bɛn sinsin ka ɲa n'an ye bɛn sinsin bɛn yɛrɛ ye fɛn min kɔnɔ dɔrɔn barika b'o de la ala sago i sago a ye dasugu a ye ne ko o tɛmɛnen kɔfɛ misi damani sɔrɔla k'ala ba dama dama kan a bɔn sɛ kɔni da ma se ka lɔ fɔlɔ wa wala donc sɛw ko ma kan ka fɔ n tɛ da o tɛ se ka da lɔ n'ala sɔnna an bɛ se ka min sɔrɔ ka di fira in ma ɲina o lɛnɛ n'ala sɔnna ala sago i sago bɛɛ lajɛlen wele n'o k'ala ye fon kan bisu mayiga ko a bonya ye fɔli la a bonya ye kun bakari kɔnɛ fɛ yan kosɛbɛ k'ala ye fon ka bɛɛ lajɛlen kan vraiment tɔni an ka tɔni ala k'a taga ɲɛ an ka tɔni ala k'a taga ɲɛ an ka tɔni ala k'a taga ɲɛ bɛn yɔrɔ yɔrɔ ala mako bɛ bɛn de la surtout an ye sira ko min ma ni bamananya sigilen bɛ danbe ni hɔrɔn de ma danbe ani hɔrɔnya wa ni danbe bɔla ye dɔrɔn mɔgɔ bɛ ɲinɛ i fɛla le lɔ danbeya mana bɔ n'a ɲinana ni hɔrɔn ɲinana dɔrɔn i de fili a ye dugawu de k'an ye an kana se ka fili cogo min na a ye dasugu a ye ne ko kuma ɲalen o tɛmɛnen kɔfɛ n'an san yɛlɛma surprise caman b'a kɔnɔ an bɛna surprise caman kɛ an bɛna kabako caman kɛ ka mɔgɔw ka dɛmɛ sira fɛ a tɛ dabɔ yɛrɛ yira kama dɛ a tɛ dabɔ lɔnni yira kama adamadenw ka hinɛ sigilenw ma a don an bɛna baara minnu bila sen kan a ye kuma ka banabaatɔw fɛ n donna yan fɛ n taara karisa fɛ a ma ɲa n taara yan fɛ a ma ɲa ne kan t'o si ma n taara mali la a ma ɲa n taara burukina a ma ɲa n taara gana a ma ɲa ne kan t'o ma a y'a ka banabaatɔw préparé ni min tɛ se ka na i ni se ka telefɔni na an bɛ nimero bila n'i y'an wele an b'an to yen an b'an yɛrɛ yir'i la miniti 5 kɔnɔ an ni mɔgɔ 100 de bi a n'an ka su surprise ka ca dɛ surprise baw bɛ yen mais n tɛ se k'a bɛɛ fɔ a dɔgɔmanin dɔ de fɔlen ye nin belebelebaw bɛ duguma ni mɔgɔ min sen yɛrɛ se yan n'ala ni kira sɔnna an seko ye min ye an tɛna an kɔnɔ dogo mɔgɔ la an bɛna kɛ mɔgɔw ye. ale ko kumaw de cayara ne tun bɛ fɛ ka bakari yɛrɛ de ɲininka dɔw ko ma ko bakari ye donso ye dɔw ko ma ko tomadu o kuma yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kan an t'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ donso ou ni tomadu dɔw yɛrɛ ko k'a karamɔgɔ dɔɔni tɛ o kuma yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kan yan ji min bɔra manɔgɔ da o suma na wari kɔnɛ ne ye donso ye ne ye suma ye o tɛ dɔɔni fɔ mɔgɔw ye ne ka kuma caman bɛ dɛ fɛn tɛ fɔla mɔgɔ min kɔ i ba ma den wolo an wolola k'o le ye dɔ ye fɔla bɛɛ kɔ mais kana ko kuma le jateminɛ adamaden i kana ko kuma jateminɛ sinon i tɛ wala ɲɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ ko karamɔgɔ tɛ min na wa dɔnnikɛla kɔni tɛ se ka kɛ ko karamɔgɔ tɛ min na karamɔgɔ 3 de bɛ ne la ne bɛ se ka compter min yɛrɛ kan mais karamɔgɔ 1 de bɛ juguya kɔnɔ a tɔ bɛɛ bara suma yɛlɛma n karamɔgɔ fɔlɔ o ye fila le o tɔgɔ ye Dada ale tun ye Moti ale bara suma yɛlɛma ni tiɲɛ karamɔgɔ de o ye ne ye san 7 le kɛ Dada bolo o ye ne tiɲɛ karamɔgɔ ye ne ye fira ta Musaw fɛ ne ye contrôle ta Musaw fɛ ne ye san 5 k'a Musaw bolo ye o ye n karamɔgɔ dɔ ye ne ye fira ta n fa jumɛn fɛ yen min ye Firigwe fɛ yen n kɔni t'a la sɔrɔ Firigwe bolo tun tɛ fira fɔlɔ ten tuguni mais a tun bɛ yen n karamɔgɔ ye Jo le hali sini Jo bɛ yen karamɔgɔ Musaw bɛ ɲɛna o toro ye n kumakan na ka Dada bara suma yɛlɛma o ye karamɔgɔ n bɛ se ka kuma karamɔgɔ 3 min kan daa fɔ k'an dɔn n ye kalan k'u fɛ olu de y'o ye jamana nin kɔnɔ a karamɔgɔ mun yɛrɛ bɛ ne la yan o ka ca kojugu jamana kɔnɔ yan anw fɛ yan Ivoire yan a ka ca Mɔmɔdi Sangare bɛ yan bɛɛ k'o dɔn Sefitigi bɛɛ ka Sangare kɔni dɔn yan bɛɛ ka Sangare dɔn Ivoire yan mais n'a fɔra ko karamɔgɔ tɛ ne la o ye ɲangoya kumaw de ye bon mɔgɔ kɔni tɛ se ka kɛ ni karamɔgɔ tɛ mɔgɔ min na quoi ne hakilina la quoi donc nin ye kuma dɔ de ye k'a lasurunya sinon ne ye mɔgɔ ye b'a fɔla ko k'u bɛ denwulutigiw la i tor'o la o kuma nin na kosɛbɛ dɛ olu le taara sigi dɔ ci ka sigi nin ci k'a blessé kisɛ taara sigi nin buurɔ woto buurɔ sigi nin na ka sigi nin kumu ka bila mɔgɔ ye la sigi nin taara sila tigɛ mɔgɔ ye ɲɛ bawulecɛ dɔ de tun bɛ yen ko Nasisi hali bi Nasisi bɛ yen n y'a kalanden dɔ don ale taara a taara kukuru wuli de la kukuru wuli la
sigi ni blessing ni ka jite kana illa ko iramburu le roti ale ya kufuru le funbe ko iramburu le lay ko ale tala kutumuri damna bogole nana inoro dabaka ale wo bogo kungoli girila sigi wulile ko mangame sigi wulile ka ifie kaka alega yena na kamutu negesuni apo mutu beseni samara betu ko lay ka buru kana arjuma be ka mana ko ti ka arjuma ashiria ale be se ka o ti ale ko lon bon wote mani ko fe arjuma la kana ne fe ko kono belu kan kana ko bon yana sigi kenye ke blogu wul na ko anya ta sigi ko ama an wulila ka labɛn kɛ an t'a la an tula fitiri da ka bɛn fitiri le ma sigi nɔ t'a la yira an na an ye kɛtaw kɛ ka don sigi kɔ an tuga bon kuma dɔw bɛ yen olu bɛ se ka fɔ dɔw tɛ se ka fɔ sinon ne hakili la sigi nin ye min kɛ misaliya o bɛ yen sigi nin ye ko dɔw kɛ olu bɛɛ tɛ se ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka fisa Umaru an ye sigi nin ye sigi nin nɔ yeli ne ko arjuma mango arjuma ile yele no le bo kataka ko iramuru ntune kana i ben no kile ma traverser de o ma de plus ya to we ba ko mi ma ko plus ansele o plus ma ja sele ayo plus o ke de sin yi kuru ki ko iramuru no ila plus o da an lo le plus o ro na ne ko arjuma mango ngo bon do temet ma ko la do no ne nyana aya yala gero do la ko ni sigi ay plus ke dongolo ko sigi ni ro ma ja plus ni ro la one o kuma foli damna dron s'il vous plaît ki yugo ka bo ko iramuru ni adama den shi ma ban se ate kala ya ba mu kuma goro malu me ne ma ko moyi ta goro de ti ta la bo ko ni shi ma ban se ate kere ad ni shi kala sam ba kele wala bila ni ko te ti ta la bo abi fa ki ya shi to ne la ya na bon o ba soro la série ka yiri ba do de tege u ma kunya yiri bo u ko ma kunya fembo yiri na yiri ban do de ne wolo bi yiri ni ko fete sigi nana ne kon kana ko a nya be se ni kimiri la shin ko shin ro la yiri na tellement nana kon ne ko banga mi bala nana ne bishi ka fon ka yiri ni bishi ko a shin ro la yiri na sigi ni wolo bi ni ka be a wolo bi ka be te ka wuli a nya be na ne le ma duro wa ya tura ne ma ne tu ru la yiri na ka ti tege kile da ka fon be o tula ni ka be ba ko ma tu ka ti ke ba ko ka ba ko ni kati ka yi ko mu ina iba min kala kan an di biri ade tege ike o jini ka wa soro bagi le plan ni ko ne te bagi o fana nyalo an ko bagi ni tuyi an tala kuru bi ndo ta fa ile be ka le buru bo arjuma fana te kuru lo ne ko ni mo yela ala ne ma di ka kenyere ni o dunde ya bela le kam ta la o ya ba so an tala do kuru na ne ka fa ita ambe ka di no ni kata an tala se kitema Liberia do do ni mina do kai we mbuchi mina la atua tiche ma ko nege mangale me ba to mangame ka tinga ni tu ke tiro ya ba mu anye ni mo kume tiche ma net ma le plela ni le o net ma plela o do ngo me le gila ne ko arjuma mangu nganye wala pe anye pe anya ken na ya yan do na yi kun pie ka bo tiro ka kun nga fenge ngo arjuma ngo ni anga che wa tro kutirikila anga ninga kunya kilinga la jiro ati kusuku ka bo jiro kana iko ko senda bo jiro ilo cheche puro nyasi fla o jiro ta ilo jidala ni kurumbe ni anga kuruto jibuluta jibe kurun jege la katati abe kururu katalo ka katake naye udugulai kwa bitu ka buluke ko be tijege ni kuruta andana tula muka kilinga ka bulu abu la kaile antena ka bo tita atari ko mo ya kukuru mo ko be sandan do le kete ka fu sandan ko ati buru kata do sandan le ko tukula ka kilim ta ko o ga nya be se ni kare ijamin chila la fono la o ti ko be se ni o ti da ko be se ni na aguri ni o la ko ale buru la ni ta wale ka ta kilim bula ko tu ta la be ni to ni ma ko si mo kare atoke la sin la sabe que kini se nya be buru o kini se o karni ni ma se ko be ngala ti ku bangan ti kan bangan ti iri la o je plan te ga buru ni ati iri la te ga buru ni mo ba soro ike to to rango ki te ngulum la ne ko arjuma ma wala ngo ki te ngulum la ni sije di sigin na du ni sigin ni ke ni ama te o no sente ti la du anye kawakuru ni ni ka gwero utike sigin tangele re le sinya na ma re ki ta ti na re anye gwero ni kawakuru ta ka sigin boye ade to ngoro ka boye na ka ro na le
Sangu ne temena ne tira dabe na bijela ne ko abi ko kapi atuma na tilo akukala la ale ko akukala sama ne be ta tera dabe akela ne ko ikoro ka boka ke tai mo wa kono kuma be tesi ka bosu na la wa kono kuma be tesi ka bosu ne uli kula mbo nyina nguna kula kwa tie ye bo je o mana je ka bo to be no tene to ye wala teni atara mbo ko ya tala wa kono kuma be tesi ka bosu de kuma ko mu ne ko ni o bene ndo je to be ulu ere ma de ka tigi yo o mo be nje o ma te kana tigi re ko kele to bala ma ura ato ala ka temenge o mana kuma nyanya ibi to tu adama de pe shema de nyanya shema mo site don ma de ka bo e ke zani mo te o chete kuma ru ni mo ka kunya na dungu do kwa le doni lo ka ba dro amla ti ya tiri ko ma te ka pa tra ke pa don wi ni ka mo ya ko ale ya belo amna ya tiri pa don wi kuma te ka bla de ni mo ko ri mu ni kra ya ko pa dula la no kini nga dro ko pa dula la ko ma te ka bla de mo ye shema de imana ke pepe ye shema do ni mo ko ne te tu ne ko ni tu den chama ko me dot mi tu aneta tu ka la blue ke ka to bu ke ko gore mo o gore su ka planela ale tiende ko gore o ne da tu ka la ko ne si ko ne akila ne si ko mi ni ka tiende ke adama de na ka wa si ka ka pa ka mo la kana ne akila o tu duale na ka adama de ne la kana a don ba de tumo o bi ne tumo o ya kala ndende tumo ro ida to ko ida abe yoro kele mi polani atara atigire tura ku maku eta ba yin ngara ka na ka fura so yatibu gogo a o ya go ba se so ra ne ale mi anga ne ka ka fura so afu ma o kuna ma da ba yin ngara ko ne be ta mi na nya ma mi na ka na fura so ne ya te plenga ma ba ma so abora ka be ta ni ne kala so ko fe ta bo mi na de do ka ko nya ma mi na no ko ngako mele afu to be ya ni mo madala amba bla pesi kan ko mi die ko be kala pesi ko Karwa, una don para ka no. be Ala ka te dress na. De so mai ka ni de ko bia ko. Ye ko la blesse. Nga ni do so bu te ma. Nga la te se so bu la. Atara te sa so be. Ni mo mi ma pa ko ale te do ko ma ka to se. Wai. Aka ka ko ka ne yana. Le fana la rara. So ma fanda la rara de se fanda ne la rara. Why? Lo mi atala ko le be Africa ka kondro so. Anko ba se soro. Anko wuya lo re. Ko aga fo ne yaku ko ne bla do ko ngora mna nan ka ba yi. Anko wuya lo. Anko malara. Anko ako ma ko ne be te permis bla. Nka te permis. Awula ka do. Aka mutsen dota. De yana. Karmo e ba so
ko namu kunyala te bongo namu kuma mi mona mbele bele da kanene namu Jozo ina tudo ya ga kuma namu soma ya ga kuma namu ya wale fikala tu namu de fikala tu namu Jozo ibana so fama bana namu ni ga suru dia namu soma ibana mo fama jaro namu ni ga ya la tu e kala fikala tu Kodo kaya la nyina bota to la ka ni ho ka mani ko ya la de ko ko chama fa de la bene do abe he ti ka ke mun ka bo ada ma de ha bi ma abe ba ke la meni mun se la ka ke o lu ke meni be mi se ya ke sa o ta ma de do de Danzo mi len tene tayi de danzo normalement nyina sele maka ka machine michi flame fla olu tembo ay kana olu ke flimeli danzo ira ko to yo ba maka ka konte je maka ka konte danzo ba oro fle envelope danzo je konte se ka dalo mo shipe ni mi malala o ina konte dam na she kula je te se ka konte che chulo ay that's why no ko so mo be kule no ka la chulo why ni te bizeni ko ay that's why no ko